Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salim. An balima Magazine du Mali TV lajɛbaw, halisa an bɛ sunkalo nafilaw kɛnɛ kan, n'o ye sunkalo su duurunan, n'o ye bi su in nafila ye. Bi su in nafila, n'o ye sunkalo su duurunan ye, o ye jɔko 8 ye. A jɔko 8, salamu bilako 4 don. Jɔko 2 o 2, i bɛ tahiya kalan ka salamu bilako 1 kɛ. Nka a bɛ bɛn fatiya senya 1 ani suratu siraha o senya 1 ani suratu ikilasi o senya 3. Fatiya senya 1, suratu siraha n'o ye alamina siraha ye o senya 1 ani suratu ikilasi n'o ye kuluhu walahu ye o senya 3. An ka jɛ an k'a kalan ɲɔgɔn fɛ. Bisimilahi rahman rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Rahman rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha dhahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al yusri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbuka fargab. O ye suratu shiraha ye o senya 1. Kul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. O ye suratu ikilasi ye o senya 3. Jɔko 1 o 1, fatiha senya 1, alamina shiraha senya 1, kulu huwalahu o senya 3. Tahiya salamu bilako 4 don jɔko 8. Ko ni maa min ye o kɛ o kɛcogo la a su fɛ, ko ni maa min ye o kɛ nin kɛcogo la, ko Ala subahana wa taala a bɛ mɛlɛkɛw, a bɛ sɛbɛnni kɛ mɛlɛkɛw, a b'olu ka baraji ɲɔgɔnna a b'o o d'i ma o su ninnu na. An bɛ dugawu kɛ Ala k'o nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatu.